tap stand. Ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a siffler a ka galon bɔ an da. Labbaik Allahumma labbaik. En balimaw ni ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage wa commission ba k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko Saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission Allah k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum. Agence Dunia Travel Service ako abibo nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo fali. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installé an ka so ka installé an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise u baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛ na ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musaka bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandeba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya
wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye tarata ye septembre kalo ale tile 9 san 2025. An ka kuma la kumabaw o bɛ taa n'an ye bi Gawokaw fɛ yen. Dɔgɔjɔla 2 olu fara Bamatikɛlaw fɛ. Min ye Moti fana kɔnɔna na bingali dɔ senfɛ maa 2 fana fara n'o ye dugudenw ye. Bolodala cɛ dɔ ka Mayinakaw fɛ ale ko ale ye jɛgɛ suyɛnna de ye. San kelen a bɛ maaw ka jɛgɛ suyɛn tɛgɛ sira ka d'a kan. Wolomasiri tabaw ka kibaruya dila n'o ye colonel major Sulemani Danbele ale ye kunnafonidilaw masala kunungo. Baara minnu kɛra kalo tɛmɛnen kɔnɔna na n'o o ye utu kalo ye ka ɲɛfɔli kɛ u ye. Polisiw ka cɛta min bɛ sen na o hukumu kɔnɔna na min ye polisi directeur ye contrôleur général de police Sukone ale wulila ka t'i ɲɛda baara kɛcogo kan a bɛ ka kɛ cogo min na. Sɔrɔdasi minnu fatura olu denw kunungo o tun bɛ premier ministre ale fɛ yen. Kalanko ta na sira fɛ sa kalan tɔgɔladon o baaraw kɛra kunungo. Min ye seko ni dɔnko su belebeleba bɛna sigi an ka ngaraw fɛ. Nin kalo in tile 20 a bɛ kɛ CICB la ministre so bɛ seko ni dɔnko kunna a ko bɛ ale bolo. Farikolo ɲɛnajɛko ta nasira la sa coupe du monde ale tile 8 na Mali samata sɛgɛw ye duguma sara cɛ. Nka sisan jamana 18 minnu n'olu sera k'u ka billetw sɔrɔ ka taga coupe du monde na Américains fɛ yen. Jamana 48 kan an bɛna olu tɔgɔ di aw ma. Jɔyɔrɔko ta fanfɛla la Mali ka jɛkulu kɔnɔna na n'o ye groupe I ye. Kuru 9 o de bɛ Ghana bolo. Kuru 16 o bɛ Madagascar bolo. Kuru 15 bɛ Comore bolo. Kuru 12 bɛ Mali bolo. République Centrafrique kuru 5 b'ale bolo min ye Tchad ye ale b'a kuncɛ ni kuru 1 ye. Nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen an bɛna n'o walawala sisan Keba Jalo ale ka yamaruya kɔnɔna na a y'aw sɔgɔlen to janni na yaasa kunnafoni sanuma kunnafoni jɛlenw a bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na don o don k'aw sɔgɔlen to anw na. Keba Jalo bi sɔgɔmada in na an ka baabu bɛna tali kɛ min na ko mun na banbanciwale ni ninjuguyawale kɛbaw u ɲɛsinnen don Kayi marabolo ma u ɲɛsinnen don Yorodi Sahel ale ma. Keba ka kɔsa in na bingali ninnu ɲɛ salon ko décembre kalo min ye Amadu Adital ni ale ye Tijaniya bolofara min bɛ yen n'o a bɛ fɔ o ma ko Elhaji Sumaworo Tal tiɲɛtabaw olu ka kalifa de ye ale ye Yorodi Sahel kɔnɔna na
ale minɛna keba minɛni nɔgɔnin fɛ maa caman ye ɲininkali kɛ munna nin ko in kɛra munna nin waleya in kɛra n'o y'a sɔrɔ diinɛ ko don n'o y'a sɔrɔ ala ko don n'o y'a sɔrɔ kuranɛ ko don n'o y'a sɔrɔ rasulu tɔgɔla kuma don keba u ye maa min minɛ nin ye n'o ye amadu adi tali ye ale tɛ maa nin ye wa ale a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ maa tɛna na se k'a fɔ ko ale kɔni k'i b'a minɛ ko diinɛ ko nka bamaci wale ni ka wale kɛbaw u yɛrɛ bɔra ka kibaruyaw di ka kɛ ni u yɛrɛ fɛlaw n'u hakilinaw ye an tɛna n'an da don o la bi sɔgɔmada in na keba nin jɛkulu marafatigi ninnu dɔgɔkun laban in na u tun ye ban boloda ka muruti kɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sirabaw kan siraba minnu ni olu kun tigɛra siraba minnu ni jasiranko donn'o la wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ kunu ni kunnasini ko ka taa tugu ninnu na fan bɛɛ lajɛlen na sira min bɛ bɔ bamakɔ ka taa kayi ɲoro n'a laminiw la kamiyɔn kun fɔlɔ dɔw yɛrɛ sera ka don kayi yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye yuguyuguta kamiyɔnw ye i n'a fɔ an ye kibaruyaw sɔrɔ cogo min a minɛn dɔw olu sera ka dayɛlɛ ka di armée ale y'a yira sa k'a fɔ maa minnu tun bɛ yen n'o olu dɔw yɛrɛ tun minɛnen don ninnu fɛ a ka wulikajɔ sera k'a dɔw bɔ bolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye chauffeur-laka dɔw bɛ a la ani duguden wɛrɛw nin waleya ni nin wulikajɔ belebeleba min bɛ senna bi armée ko ko a tɛna dan soda la koyi sabula baara kɛkun ye mun ye mali dugu caman bɛ yen mali yɔrɔ caman bɛ yen bamanciwale ni wale kɛbaaw u kɛlen don ka kala turu olu la bi k'u ta wulikajɔ ɲɛsin olu ma min ye balawu ye tasuma k'a don fa bɛɛ lajɛlen fɛ nka keba n'i ye nin ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ n'i y'a ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ min bɛ fɔ da la min bɛ yira bɔlɔlɔ kan ani min waleyalen don u cɛ ka jan ɲɔgɔn na ko jɛgɛjala ni baji o de la an b'a fɔ an ka jamanadenw ye anw yɛrɛ fana sera sisan sa an ka se ka an sen don nin ko in na an b'an sen don a la cogo di ni kibaruya sanuman dili ye an b'an sen don a la cogo di ni an yɛrɛ ka ko faamuya cogo ye an b'an sen don a la cogo di telefɔni minnu ma an bolo kibaruya jatigintanw kibaruya bɔrɔntanw ja minnu bɛ ci aw ma aw bɛ fɛn caman ye k'a sɔrɔ kisɛ tɛ a la dɛ armée cɛdenw de bɛ kɛnɛ ka su ani tile u ka ɲɛmaa min b'u ka kuma lase ka o ɲɛmaa n'o ye colonel major sulemani danbele ye a y'a kuma fɔ kunu ka nɔgɔ bɔ a la pewu a ko olu yɛrɛ bɛ fɛn dɔw ye olu bɛ waleya dɔw ye u bɛ jateminɛ dɔw kɛ u ɲɛ bɛ maa dɔw sigilen na bamakɔ yan kibaruya minnu bɛ d'u ma a bɛ bɔ yɔrɔ min a bɛ labɛn cogo min olu ɲɛ bɛ nin bɛɛ la olu bɛ nin bɛɛ kalama tiɲɛ dɔw faamuya bɛ se ka kɛ k'a fɔ ko maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ kuntilenna wɛrɛw la n'olu ni jamana wɛrɛw bɛ baara la olu ka t'u sigi u ka télévision so la u ka t'u sigi u ka radio so la u k'u ka bɔlɔlɔ siraw minɛ nka e min ye maliden ye e b'o kɛ kun jumɛn na yalama fɛn wɛrɛ bɛ sɔrɔ i bolo min tɛ mali ye wa walima mun bɛ se ka i bila o la k'i faso ale wolomasiri tabaw ale cɛfuni tabaw ale maa minnu bɛ yen bi n'u bɛ ka u ni di su ani tile ka bila olu la kebako ɲɔrɔ ni kayi munna ninnu ɲɛsinnen don yen ma a sababu ye mun ye a yera k'a fɔ wulikajɔ laban min kɛra utu juye kalo tile fɔlɔ kayikaw olu ma sɔn ka u bolo jigin fiyewu ɲoro fana ma sɔn k'i bolo jigin fiyewu u ye baara min kɛ u ye kibaruya mun di u ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ ka min ye bamanciwale ni wale kabaw k'u ka ko kɔkari o dimi o bɛ u la wa hali u m'a dogo min ye kɔsa in n'a ye bɛɛ lajɛlen a ye k'a fɔ kayi cɛ n'a muso denmisɛn ni maabakɔrɔ u bɔra cogo min ka wolomasiri kabaw k'olu senkɔrɔma don don min ye kɛlɛkɛcɛw ye k'olu senkɔrɔma don don kibaruya ɲumanw kibaruya sanumanw baara kɛcogo maa minnu dogolen k'u bɛɛ lajɛlen bɔ wow kɔnɔ k'u yira ka tila ka min ye armée k'a senkɔrɔma don don k'a yira k'a fɔ ko u ti jɛn ni a ye ɲaraki kun fɔlɔ ye nin ye ka da kayi ani yoro ka keba jateminɛlikɛlaw sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ani minnu bɛ yen n'olu bɛ diɲɛ kobaw la kɔlɔsi k'a sɔgɔbɛ ani ɲininikɛlaw u ko ko min ye bamanciwale kɛbaw ye keba i b'u ka nin wulikajɔ bɛ kun dɔn wa duguden dɔw ka dɛsɛ duguden dɔw ka jɔrɔ duguden dɔw ka kumasiri fo k'a fɔ ko a n'a bɛ tan cogo la
aina auna anga bolo do nyambolo anga bengan sigi senga ya samsega lafia kuka wuliga jo kundo yo oye muna kai fana keba sabula bi kai fenda mado be mauma nyino ko kai ko la fieu oye munye kai joro mali soro ko la bi keba ni ministry koro do ka puma la me ayirala ka ko kai gidron ka bo kai kana Bamako kalo milliard bi woro abode la do jamana konnana o ka teme ka boy sanu mo yoro mun be kai mama ko yoro mun be kai joro mi rebe bi malika soro ko la ko ya to ninje kulu nunu wulendo u ba fe ka siraw betige ananda mini jamana o kambela jele kungaru nyana wakeba minga juga bela jele na ni mawere tuma fo uda jugoro nu be ka fo datamanchela bi o yi Mauritanie manu ne kale kanye baga mara feve be ka ani Mauritanie che baga feve be taninga sigi feve be minan feve be na ye feve me sigi senga ye u ka bela jele njo taki wa du fana dugore Mauritanie wa Mauritanie nyema tu kele bi utu kele sini sabula ulu kanu ka sigiro ere duma ka labe yoro duma ka kobela jele na tige uye keba Mali ni Mauritanie nyanche mamunu be nulu be sira nunga uya yirana amena ko dugube Mauritanie bibina ulu koni o kanu nunu dairo nuna ulafia yoro de ye dugube Mauritanie wale obe kanga jamana dona Mauritanie ko be ke ula mina munu be takabo koka kana na ye na be tume Mauritanie fe jamana be jago kala ta teme kadi ni Mali jago kala tai wo be fafla be fe ha o de akaba ko mayoro ere anga mogobu kangara an ere tala togo mi kiba wal mogo fana bu kangara lati malde ere te lafia fieu ni bora Mauritanie ngana papier ko sebenko la kolosili ki nege bo ire la fabe ki ire nyina ki na tote faso kono nimpe mogo kumuneu bamanchi wale keba ye nimpe jatemine kasoro ko ka wale ya nunu ka boloda ka nyensi nunu ma nga keba famba dobe ma chama met pa kuna nga mauma nga pa kuna nyoron kerengere yala yele dugudo nyoron kerengere yala donia dugudo nyoron kerengere yala kalando me na ep ma chama duba chama be fokata se duba nani ma foite foye ni ala togote nu ya blenga gaulu dala uluka sega fujine uka muruti uka banfangala unu no fo mogo ko fana be ko ina keba nga minye anfai minye anga karamogoy no ye Mohamed Ould Buye Seknaye ale ya famu ya keba Mohamed Ould Sekna no ye buye ye aya famu ay ko intafanyi aya donga fo sabula ka misi neli seve are sega mununge ay mamunu blakeba mama ya ga misita buye ba bela jirin somogo do munu ya wale yake aba bela jirin do aba donga fo mamunu do ube koina kumina ay famyalike ube ga mila nyini utna na sega osoro sabula miye buye ye ako matna na jagabo ko nyefa aleye matna na islamya ko nyefa aleye ale ba ka na folo soro tugomi aba ka baraka tugomi akanga ga ko ka tugomi ale be uludo ngani kobe uni ale yereche uko fo aleye ale te maye mi mesra mi me yoro mi me jira sabula atega joro nyini ate fama barala fama ga chirente aye nyoron takunye niye keba o dine bolofara munumbe kulula degu kula muruti kula nyari ku fli ka foko fanga ka adesera ukoro sabula tlela ba na anye mume ali kosa na jara transport ka kula keba anye mume akuna fondila doda ko jara transport be ki wakili do terrorisme la ko aye Mali jamana bla o be saka ke chugodi hakilima yare te soni foli ma yare benga nyini mautorole ko fe o de ukala ni fambai ya saka sega sigiro soro mi ye ko la kolosila ni ko jagna uye ugoko ni soro mandi ni watina sabula mama be na ni degunye ka nyesi Mali jamana doma e ko nu tusega mesigila wali jabu ya sigi iki miri to ala ka boko armée aletna na itoi kai ale ni yoro di Sahel kerengere yala sebe ga kuma kumina kosebe keba oye ka fo bi Mali ale be ka wuli ka job bake aka wolo masiri tabaw fe Mauritanie ale sira la bi Mali ale damin tugu Algérie fanfela la
o baden maaw fana cɛlen no bi kuma tɛ jɛkulu marafatigi minnu tun b'an fɛ yan n'olu kun ko ka jamana tilan olu bɛɛ lajɛlen talen no u daga Moritani bi keba wa an ka politiki mama falen dɔw fana bɛ yen u bɛ ko in na jagokɛlabaw u bɛ ko in na seko ni dɔnko tigilama dɔw u bɛ ka ko in kɔkɔrɔma dungo a dogo ni a dibi la ɲɛmaaw bɛ ka wuli ka jɔ kɛ kunungo diriba ɲɛmaa ko fɛɛrɛw tigɛlen no laɲiniw bɛna sabati sabula olu t'u ɲɛna k'a fɔ ko politiki ko don maa bɛɛ lajɛlen ka to yen n'i kun tilenna maa bɛɛ lajɛlen bɛ se i ka ko fɔ jamana jɔcogo la nka a selen filɛ yɔrɔ min ma nin ye o sera saba ɲɛ ten armée kɔni o ka bɔ a la bɛɛ ye maa si ka ni i ɲɛsin ale ma o la an bɛ don diriba yɛrɛ kɔnɔ kalo o kalo min ye masa solo ye n'o ye Mulugu Solomana ye n'o ye colonel major Sulemani Danbele ye miyanka kɛ a fana ye laselikɛ kunun keba Famara Berete tun bɛ yen yaasa kunnafonidilaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min an ka taa o kɛnɛ kan. An ka kunnafoni kɛlɛ bibi kunnafoni kɛlɛ o ka jugu ni kɛlɛ mun yɛrɛ bɛ kɛlɛ bonda la. Ne b'a fɛ ka wele de bila maliyɛnw ma bibi in na maliyɛnw k'a faamu ko mun bɛ sen na et puis u kan ka taabolo mun ta parce que bibi in na an bɛ se k'a fɔ ko an ka jamana a tɛ komi kɔrɔlen an ka jamana c'est vrai gɛlɛya bɛ yen mais n'an bɛɛ y'an yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya ensemble an bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an bɛ se ka jamana in wuli ka bɔ an bɛ se ka gɛlɛya in wuli ka bɔ jamana kan an bɛ se ka gɛlɛya in wuli ka bɔ anw yɛrɛ kan parce que n'i ye jateminɛ kɛ bɛɛ hakili la ko sécurité ko finitigilakaw ka baara de mais lakana a bɛ daminɛ i yɛrɛ de la fɔlɔ donc il faut que jamanadenw k'o dɔn n'an ko an bɛ an ka golomasiri mɔgɔw ka kɛlɛboloda kumaw fɔ an bɛ se k'a fɔ ko a bɛ san damadama bɔ an ka finitigilakaw u bɛ ka baara kɛ u bɛ ka sebaaya sɔrɔ mais n bɛ se k'a fɔ don bɛɛ tɛ ban ni ce ye parce que an bɛ kɛlɛ mun na mɔgɔ t'a dɔn mun ye mun ye i bɛ taa sɔrɔ moto dilanna dɔ bɛ sirada la butigitigi dɔ bɛ sirada la nɛgɛso dilanna dɔ bɛ sirada la bagangɛnna dɔ bɛ yen n'anw ka mɔbiliw bɛ tɛmɛ n'anw ka kɔnfaw bɛ tɛmɛ olu de bɛ fɛn ta u b'a fɔ a ninnu bɛna na yan ninnu bɛna yan bi e bɛ dɔ sɔrɔ a la kɛ parce que u bɛ nafolo de d'u ma mais sini mun de bɛna s'i ma généralement il se trouve que u bɛ mɔgɔ minnu bila a la olu bɛ tila ka dankari k'olu la donc an b'a fɛ ka faamuyali se maliyɛnw ma an ka hakili kɛ kelen ye n'an bɛɛ jɛla ka jatigɛ wale ni kɛlɛ an bɛ nɔ bɔ a la mais dɔw de bɛ yen olu yɛrɛ ka intérêt personnel bolo u bɛ ka taabolo wɛrɛ ta mais hali n'an y'a dɔn an kan k'a lase an ka finitigilakaw ma an kan k'a se ɲɛmɔgɔw ma dankari bɛ se ka k'olu la cogo min na sabanan o ye n y'a fɔ kuma bɛɛ partager an ka dabila an tun b'a ye un moment an ka finitigilaka minnu bɛ bi kɛlɛbolo bonda la o photo an b'o ta k'o bɔ an b'o ta k'o partager ni e den de kun binna kɛlɛboloda la e ye o image ye e b'o partager ya i b'o bila groupe kan e dɔgɔnin de binna kɛlɛboloda la e ye o image ye jatigɛ wale mɔgɔw k'o ta k'o bila bɔlɔlɔ kan e bɛ sɔn k'o partager ya hali ni mɔgɔ mun b'i kɔrɔ n'o y'a partager e bɛ kɛlɛ k'o fɛ donc an k'a dabila ça ne nous sert pas ça nous dessert bi ne bɛ ɲini na sini bɛ kɛ cogo di o bɛ bɔ jɔnni yɛrɛ bolo komi n y'a fɔ cogo min na o bɛ bɔ i yɛrɛ de bolo le premier niveau de sécurité lakana fɔlɔ a bɛ adamaden yɛrɛ de bolo a bɛ adamaden bolo mun de la e bɛ sigida mun na e bɛ baarakɛyɔrɔ da mun na e bɛ sɛnɛ mun na e bɛ fɛn mun na i ye fɛn mun ye i ma mun faamu i ye fɛn mun ye ni a bɛ ka hami don i kun na e bɛ tɛmɛ ten e ka sira t'a la mais i t'a jateminɛ k'a fɔ i ka sira t'a la bi mais sini a bɛ se k'i sɔrɔ
Tchéwa Galo. Mais Bibina, on be fait un yé, on a srata la meteme. Ah, lakana. Mais lakana, tu vois ce coup de Robelawa. C'est pour que ma forme, le premier niveau de sécurité, c'est l'individu même. Parce que fait tout autour de toi, il faut être regardant. Est-ce que ne ben na sokono domo do chou ne ben manga ne men krefe du kono itu ye krefe ma chou fait bouiller dans la plupart des cas on sera là embêtement mais mon be krefe ni bu manga me chou de fait du la ma fait itu manga me krefe oba munjira oui indici d'ado mais embêtons là et puis t'as sur au dos bena teme ou bien demisonu sur tewili là et akate mona je prends un exemple akate mona a ambe troisième na abe wakelen bokadi a été croisé otina ni haklina do e mogo lawa mais anya be wari ni law mais anya te mumbo ko fait la plupart des cas c'est comme ça. Donc je nous be e ka wakelen bokadi mo mo te kemesro telekono ni te sigila so ma fo choufe e bina wakelen do makoka tewili ne mu fo yo to kewa mais o karma sino olu nyebe o be war mu soro bi 5000 dila bi wakelen dila sini wakelen dila ainsi de suite e kana fo ko bo e che fendo be ni nana ibe war soro dongodo mais ibe war soro dongodo au risque de ta vie. Et généralement, mon embobiné tenu. Donc, il faut qu'on soit attentif. Et je dis, le premier niveau de sécurité, c'est l'individu lui-même. Faisons attention. Anga jatemene ke fin febeke anga sigibon daula. Anga jatemene fin febeke anga barake daula. Anga jatemene fin febeke anga sirabaukan. Chama be wuleli ke o. Chama be wuleli ke ka fo ni be. Mais monde ka sera te ko la o de ka chani munu be weleli ke donc en be malien wele bla malien ma en be ka bun fota o ko ta bala donc il faut que jamana den ko famo ka foko sege mun be ka ke duguba ko no bi tout ça ça rentre dans le cadre de votre sécurité c'est vrai about degu mais degu il fait ne cap ça de faire et anga la yini finitigila kaw bibina o sécurité bi se kana chogomena malem bi se ka tanika siga chogomena malem bi se ku ka baraka chogomena de gunte muna aywa kiba namora dirpa mauka conférence de presse la amta gaw kaw fe dogo jola do bingera uluka kuna siningo dugu mimbe noye kobe ye gabero ale cercle konna gaw rezona ma fla o kumbe u ka kata na tato ko ngudo dogo do yala no awsa fulani dogo yengoni sa gabero ko nana bintara ke uka ba manchi wale ke ba munu ya ke sa segdaro ya yira saka foko u ko ni kero no ka dugu imbela jire nyamini watina ga ko ko ni ya yira saka foko ka bo ga ko ni kono bi foni ala farali ka sabula minye manu ye uti donga bo dugu do ntala tuwa sila ibe tebe fenfena ina fo solo bora ka min fo sa onyo anado ma fla fana fatura moti kaw fe bingali senfe bingali mingara moti dugu kona na sibirido ale sufe nega kanye mugan fla wati katase nega kanye mugan sababa ba manchi wale ka ba munu yo wale inga sa ulero kono kume moto la kelo nga wale ache dugu ka mamna uyo duru do fiana katanu uyere mama sega usoro kunu ngo otunye kalan togola donye samba fla ani mugan duru ta sawo sansa miye kalan togola do obesigi senga anga jamana kono ma obese tugumna ka kalanga nye ayira la saka foko mali re jamana kono keme sra dala bisba no wolo la buruburu woro ode maye mamunun kalanenu wa famba fana ba damne santa ani flade la kata sanfe niye oyeko ka dogo kosebe ya sa yelma sika do ko la sa franje la fanga koni ya anyini ka foko o ka sigi sengura ka ta ko nana kalame sika cha tumna hukumu kono na sa dongere ne ale yena mali hukumu kono na premier ministre no oye na le division abla maigaye ale kono tume kala no ni kala mogo ni kala nyomego ulubela jiden chela kunungo ninye alphabétisation nye sa ka do nyena maya hukumu kono na nyinanta ko bololo sira ko ka sayna ngere ya sa kala kuntala jam sira ka tugumina ma wolonvla o mataw matana wolonvla de kono be bibina munumbe ni bololo sira matrafale no olufe
o la ni bɔlɔlɔ sira kɔni sira ka sigi sen kan k'o kɛ kalanyɔrɔ ye u bɛ fisaya kosɛbɛ kalan walakatali la ani faamuya ko tɛ ɲuman na ka se marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na sa minisiriso min bɛ kalanko kunna ale yɛrɛ ye fɛɛrɛ kura minnu sigi sen kan kalan kiimɛliw bɛ se ka kɛ cogo min na ani jaabiw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛna bila bɔlɔlɔ sira fɛ ka baara kɛ n'olu ye o fana marayɔrɔba sa u bɛna o sigi sen kan k'u ka jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛ o kɔnɔna na ni minɛn min sigitɔ filɛ sen kan kalanko ta nasira fɛ karamɔgɔw kalandenw olu bɛɛ lajɛlen bɛna u niyɔrɔ sɔrɔ a la kalan kɛcogo ɲuman na wa min ye kalan fɛɛrɛw ni kalan taabolow ye olu bɛɛ lajɛlen bɛna cari a sanfɛ bɔlɔlɔ kan yaasa denmisɛnninlakaw bɛ se cogo min na ka kibaruyaw sɔrɔ fɛɛrɛ fana don minisiriso bolo ka se ka kiimɛliw kɛ ka jateminɛw kɛ min ye bɔlɔlɔ sira kan o bɛ se ka diyagoya cogo min na maa caman kan premier minisiri ale y'a ɲini u fɛ sa u kana da an ka duguba kɔnɔnaw ma dɛ togodaw u kana ɲinɛ olu kɔ sabula telefɔni portable kɔni n'o ye portable ale bɛ bɛɛ bolo bi kalan mana na don o sira fɛ a ka ca ala fɛ o bɛna nafa ɲɛ min ye premier minisiri ye a ko fana k'u ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan wale bɛ se ka mɛn cogo min na n'a bɛ se ka nafa ɲɛ cogo min nka min y'ala girimanba ye premier minisiri ka fɔ la sa o yɛrɛ ye bɔlɔlɔminɛnw yɛrɛ sɔrɔli min ye connexion ko ye k'o sigi sen kan an ka marabolow kɔnɔna kuma tɛ yɔrɔ minnu ka jan faabaw la k'olu sinsin kosɛbɛ musow ni denmisɛnw togodaw la ko olu sen ka don baara in na bɔlɔlɔ sira fɛ kalan bɛ se ka kɛ u kunna cogo min na Ablaye Mayiga y'a welewelemada fana kɛ ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma ani AES jamanaw u ka dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri kan min ye kunfinya a bɛ se ka kɛlɛ cogo min na an ka jamanaw kɔnɔ a sira bɛɛ lajɛlen fɛ premier minisiri fana kusa ko min ye jamana ɲɛmaaw ye olu kɔni wulilen don k'u jɔ yaasa kalanko a bɛ se ka don ba la cogo min na an ka jamanaw olu kɔnɔna na karamɔgɔ ɲɛnamaw ni kalanden ɲɛnamaw olu bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na Keba an bɛ taa ma in na yɔrɔ ko don bɛ zon ta nka don kelen kɔni ye fɛntigi kɔni ta ye o kamalen dɔ ale tɛ bɔ sɔmɔnɔw kɛrɛfɛ fiyewu danganda la tuma o tuma ni ale kɔni nana an ka jɛgɛ la belebelew bɛ tunu maaw ma sɔmi a ma a ye san kelen de kɛ Keba a ɲɛ tana ye sale tilɔlen ni tɛbɛn barababaw dalen a b'olu salo k'o k'a ka jɔ kɔnɔ k'o to ji kɔnɔ ye k'i yɛrɛ kɛ tulonkɛkɛla ye ka wuli ka taa waati min na ni sɔmɔnɔw y'u ka jate bɛɛ kɛ k'a ban ka jɛgɛ bɛ feere musow ma tuma min a bɛna a ka bɔrɛ falen ntɛbɛn belebelebaw ni salen gwalew na ka taa n'o ye sɔmi nana k'a ma sa tiɲɛ na jɛgɛ yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ sisan ne b'an ka belebelebaw woloma yɔrɔ kɔni a na dɔn ko dɔ bɛ sen na ni jɛgɛ ka ca ɲinɛ bɛ kɛ nka jɛgɛ ka dɔgɔ sisan mayinakaw ko k'u ka zo dɔrɔn koyi u y'a minɛ sigana kɔni don fɔlɔ nka u y'a yira sa ko san kelen kɔni a bɛ nin baara in dabanda na olu kɛrɛfɛ olu tun ma sɔn a ma fo nin waati in na u ka sɔrɔ k'a ɲɛdɔn min ye kiiri sigilamaw ye u y'a bila olu ka bolo kan Jalasagu ekɔliso maaw olu ye jibondon sɔrɔ jibondon min ni a kurumbo karila nin kalo in tile 7 yaasa lafiya bɛ se ka don cogo min na kalandenw na kuma tɛ kalanta setɔ don u y'a yira sa ko nin kɔni bɛna faamuyaba don lafiyaba don kalanko ta nasira la min ye baara in ye sa ale sigira sen kan dugudentɔnw yɛrɛ fɛ yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cɛncɛnfuga jamanaw la kɔnɔ min na o baara kɛli don min ye kunnafonidila denmisɛnnin 40 olu kalanna kalanw na kalan bɛ se ka to u bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ cogo min ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnɛyako ta nasira fɛ sa san 10 nata in na olu bɛ se ka baaraw kɛ kɛnɛyako ta nasira la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo mara la baara in kɛra yen musow ka bana minnu bɛ yen musow ka degun minnu bɛ yen baara in ye tali kɛ o la a ko bɛɛ lajɛlen kɔni kurumbo karila sibiri tɛmɛnen Gawo ale kɔnɔna na wa a yirala sa k'a fɔ ko min ye UNICEF ye ale sen bɛ o ko in na Keba surasiw fatura ka o den minnu to n'o ye yatimɛden ninnu ye n'o ye falatɔ ninnu ye sa kunu kalo tile 8 premier minisiri ale y'a ka dayɛlɛ u ye koyi k'u nana premier minisiri fɛ yen nin waati in na a bɛ fɔ minnu ma nanzarakan na ko pupille de la nation Keba calatigɛ jɛkulu olu so bɛ ka taa taama ka taa bɔ olu ɲɛmaaw ye maa min kun dalen n'u ka sa o y'an ka jamana kɛnɛya minisiri ye colonel médecin colonel Asaba Jalo ka taa fara min ye jɛkulu min yɛrɛ sigilen don ninnu ka ko ɲɛnabɔli kama an ka jamana kɔnɔ n'o ye Sisi Odile Daku n'a bɛ kɔnɔnakaw ka sigi la ale de kɔni ye a ko in directrice ye taama in senfɛ sa premier minisiri ani denmisɛnninw yɛrɛ kumana ɲɛŋwɛ e ye jɔnni ye ne ye premier minisiri ye e bɛ mun baara kɛ e jɔyɔrɔ ye mun ye minisiri kow bɛ cogo di e bɛ minisiriw ta cogo di kɛnɛya ko bɛ cogo di an ka jamana kɔnɔ monsieur le premier ministre kalanko bɛ cogo di lakanako dun Keba denmisɛnninw ye nin de kɛ ka Ablaye fa kununko ntew dɔ tɛ da dɔ kan koyi premier ministre ale nana ye atiba ko kan ka kɛ kelen kelen ye denmisɛnnin fɛn fɛn ɲininkali k'a la Keba a y'a bɛɛ lajɛlen jaabi
ka tila k'a f'u ye k'u yɛrɛ k'u cɛsiri min ye premier ministre ye a ko ko nin denmisɛnnin ninnu k'u ma sugandi ka kɛ nin ye koyi k'u ka misali ta min ye kiraba mahamadu rasululahi kan k'o yɛrɛ ka bange kɛra o sɔrɔla cogo min na ani o ka adamadenya kɛra cogo min na n'o ye kalan kɛ cogo min na gɛlɛya mun kɔnɔna na k'u ka tamaseere ta o kan k'u cɛsiri k'o kɛ misali y'u bolo premier ministre y'a ɲini u fɛ fana denmisɛn ninnu minɛ cogo ka ɲɛ sabula nin waati in na min ye funankɛni minnu filɛ nin na nin ye keba a caman bɛ yen ni yɔrɔ in tɛ taa cogo kun t'u la ko foyi cogo kun t'u la jamana ɲɛmaaw kɔni nin jateminɛ sa ka nin yɔrɔ in sigi yaasa sɔrɔsi o sɔrɔsi mana fatu finitigi yɛrɛ bɛɛ don sisan nin waati in na keba fɛn fɛn mana fatu ka den to i kɔ fo ka taa se san 18 ma jamana b'a jɔ ni a ye a ka musaka bɛɛ lajɛlen denmisɛnnin 1078 o de b'u bolo bi min ye 328 ye u bɛ ka olu kɔni ka immatriculation kɛ k'u tɔgɔ sɛbɛn nin waati na kɔni gouvernement de kɔni jɔlen n'u ka musaka bɛɛ lajɛlen ye fɛn o fɛn bɛ yen k'o bɛ don u la kalanko la u jɔlen n'o bɛɛ lajɛlen ye keba polisi directeur n'o ye directeur général ba ye contrôleur général de police Yusu Kone ale ye taama kɛ sibiri tɛmɛnen ka taa polisi a kalanso la Tomikɔrɔbugukaw fɛ yen taakun kun ye mun ye nin waati in na min ye polisiw ka cɛden ta o bɛ sen na maa 2000 mun kan ka taa olu kɔni ka ɲɔgɔn danw farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ o baara de bɛ sen na yaasa ka taa lajɛ n'o y'a sɔrɔ baara in bɛ ka kɛ ka ɲɛ a bɛ ka k'a kɛcogo la polisi directeur yɛrɛ y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ k'a ka biro kɔnɔna to yen pewu ka taa kɛnɛ kan boli ni senfa biribiri k'olu kɛ a ɲɛna min ye ɲɔgɔn danw ye k'olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu b'a baara kɛ k'olu yɛrɛ lajɛ u bɛ ka baara kɛ cogo min na jɛlenya ni tilennenya la yaasa maa ɲɛnɛmaw bɛ se ka ta cogo min na polisi ka nin tali senfɛ min ye colonel contrôleur général de police Yusu Kone a ye kangaridaw kɛ fana a ye bilasiraliw kɛ a y'a ɲini u fɛ u ka nin ko in kɛ sɛbɛ yɛrɛ la koyi sabula maa minnu kan ka taa nin ye ayiwa keba a tɛ dogo maa la taa yɔrɔ dɔnnen don 11 biri 11 francs e yɛrɛ ɲɛ b'a la sisan n'i bɛ kari kɔnɔna na i yɛrɛ b'a la polisi bilabilaniw de bɛ yen o 11 galabu kɛnɛ maintenant hali minnu bɛ jɔ poste ninnu na segiri siraba kan a bɛɛ ye denmisɛnnin biɲɛkɛnɛ san nana fiɲɛ wulila o t'a la u bɛɛ k'u ka baara kɛ donc ko yaasa o ɲumanw ka sɔrɔ Yusu Kone ko k'u kana maa ɲɛfilɛ dɛ maa min tɛ se ka taa min bɛ k'i cun k'a dogo min bɛ ka kɔnɔboli bɛ maa min na maa min fari fonnen tɛ ko yɛrɛ maa min na kaba sɛgɛsɛgɛli fɛ u k'o bɛɛ bɔ a la u ka ɲumanw ɲini contrôleur général de police ko ministre Dawudu y'o ci de fɔ a ye a kana o f'u ye k'u cɛsiri ka maa ɲɛnɛmaw ta maa minnu bɛ se ka polisiya baara kɛ galabu kɛnɛ b'u la wa min ye mago bɛ maa minnu na olu ka se ka sɔrɔ ka don polisiya ale la nin waati in na n'an bɔra yen médiateur de la république ale bolofara mɛ an sɔngɔkaw fɛ yen olu bɔtaara kɛ olu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ Gawokaw fɛ yen ka taa olu lajɛ dimanche tɛmɛnen an sɔngɔ yɛrɛ kɔnɔna sa maa minnu ka laɲini bɛ yen n'u kan ka taa EID nata la u y'o kuma kɛ ko sɛbɛn tan bɛ yen o kɔni bɔra an sɔngɔkaw fɛ yen wa a bɛɛ lajɛlen dugukoloko ye ani pension ko ani banque ko gɛlɛya u y'olu kumaw fɔ a yirala sa k'a fɔ ko min ye nin ko in ye u nali diyar'olu ye kosɛbɛ sabula EID tɛmɛnen na fana min ye an sɔngɔ ye ale kun taara n'a ka laɲiniw ye laɲini minnu bɛ se ka sabati cogo min na EID la k'a sɔrɔ a ma kɛ kɛlɛ ye keba seko ani dɔnko hukumu kɔnɔna na an b'a yira o la sa k'a fɔ ko min ye Mali jamana ye ɲinan san a kɛra no seko ni dɔnko san ye hukumu kɔnɔna sa ministre Mamu Dafe ale kɔni wulilen no k'i jɔ k'i cɛsiri don o don min ye bɛn ni kelenya a bɛ se ka sabati cogo min na seko ni dɔnko tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ fɔli dɔnkili dɔɔni tɛgɛrɛ a kana kɔtigɛ an ka jamana kɔnɔ nka kɔrɔ bɛ min na a ka kɛ o ye keba nin kalo in denfa o ye Ami Koyita ye jolibaka tɛ Ami Koyita ale ka kalo hukumu kɔnɔna keba nin kalo in tile 20 n'o ye sibiri ye ko k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 na sebe la ko su min bɛna Mali seko ni dɔnko la kurakuraya jaliya o hukumu kɔnɔna na o la sa min ye seko ni dɔnko tigilama mafalen minnu b'an ka jamana kɔnɔ bi ni olu kan ka se ka nin so in k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnamaya k'a sigi sen kelen kan k'a baara kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ a laɲinina cogo min na Mamu Dafe fɛ u y'a yira sa ko sugandili de kɛra keba a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ nka ne ka maaw b'a la tɔgɔw lamɛn kɛ Ami Koyita Kanja Kuyate Ma Kuyate numéro 1 Naini Jabate Ablaye Jabate Jeneba Sek Umu Dede Damba Umu Sako Baba Ninkone Bigini Bagaga Mariamba Tenen Damba
ale ni kala bulo min ye Burama Sumano ka kala bulo ye o fana bɛ olu maaw fana b'a la keba ye n ka maaw tɔgɔ mɛn o an ka se k'a ka aya ko procureur ni sɔgɔma halisa k'ala ka baara keba ete ba ye dɛ nin kɛkun ye seko ni dɔnko ŋaraw u ka jɛ ka bɛn ni kelenya k'o fɔ yɛrɛma hɔrɔnya k'o fɔ seko ni dɔnko ŋara kunda a bɛ se ka taa sira min fɛ bi keba o na se ka sigi sen kan min ye erekotarali ɲɛmaaba ye Muktar Kone an b'a fo Kiki Kone den do k'an ka foli bɛ s'a ma an tɛ ɲinɛ an yɛrɛ kɔrɔkɛba kɔ n'o ye Amadu Dagama Isa ye ale ye vice président ye nka n'an bɛ taa yɔrɔ la ale b'an ka tubabukan fɔ keba Segu an bɛ Bedi fana fo Kala Jula k'a fana Jabate inspecteur Jabate k'an b'a fo kosɛbɛ n'an bɔra ye keba Jara transport maaw ko olu ye baara jɔ han u ye baara ɲɔngiri nin waati in na fɔlɔ yani basigi ni lafiya o kana u b'a ɲini u ka client fɛ sa k'u ka faamuyali ɲuman sɔrɔ ko in na min ye Bamakɔ gouverneur ni Kulukoro gouverneur ye Sula Hawuta langolonba min tun bɛ yen n'an y'a kuma fɔ ya keba n'a bɛ fɔ a ma ko soirée jɔr ko a ɲininen don maaw fɛ sa Bamakɔ ani Kulukoro ko jate kɛ n'a ye o waleya in ka kɛ fan si fɛ kununko yaasa ka se ka kuma in daŋɛnɛmaya min ye gouverneur ye n'o ye Abulaye Kulubali ye laadatigiw maire ka taa se tigutigiw ni kintigiw ma a y'u bɛɛ lajɛlen wele Bamakɔ ka kunbariya yi k'a da o tulo kan ni waati min na sisan an bɛ ka kibaruya in di Kulukoro gouverneur n'o ye colonel Elhaji Lamini Kapori Sanogo ye ale fana bɛ k'o waleya kelen kɛ ni Kulukoro maabaw ni Kulukoro diinɛtigiw ni Kulukoro kabilatigiw ye k'a f'u ɲɛna ko min ye nin dagabana su kirikara in ye n'o ye u b'a fɔ ma ko soirée jɔr k'a kɔnnen don minisiri fana bɛ sariya kunna ale fana y'a ɲini sa k'a fɔ ko o ko in ko ale yɛrɛ bɛ far'o kan ko a kɔnnen don jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ maa si kana i senya a la Marokukaw fɛ yen Maroku donibatalaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛ welewelemada kɛ ka maaw lasɔmi k'a yira k'a fɔ ko min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ donibata kɛ Mali Senegali olu ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ Kayi mara la sa ka na Mali kɔnɔna na k'u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ko y'a yira sa k'a fɔ k'u ka maa minnu tun minɛnen don n'o ye chauffeur wɔɔrɔ ye k'olu bilala k'u b'a ɲini chauffeur fɛ sa k'u hakili sigi baara minnu bɛ senna ni waati in na o kɛkun ye ka Bamajɔlen ni wale k'u kɛn ka bɔ yen yaasa jago bɛ se ka sinsin cogo min na keba Kɔdiwarikaw fɛ yen kalata a ɲɛbila baara n'o ye conseil constitutionnel ye muso de b'olu fana ta ye kunna ye koyi o fana ka manasa ye ayiwa tanti kɔni bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sa ale da tɛ maa si ka politique o kuma na ala ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ ɲɛ a bolo keba min ye conseil ivoirien ye ale ye jaabi bɔ kununko k'a yira sa k'a fɔ ko cɛbɔ minnu kan ka taa u ka octobre kalo tile 25 kalata la maa 60 o de kɔni tun ye sɛbɛn da keba 55 u y'olu fili kɛrɛfɛ k'olu tɛ se ka ɲɛ a la 5 o de taara cɛbɔ la k'olu bɛ se ka taa cɛbɔ in na maa belebeleba minnu bɛ yen n'olu kɔni ka candidature filila k'olu tɛ se ka k'a ye Laurent Gbagbo ale bɛ o la Tijani Camu o b'o la Pascal Afingesa ale fana b'o la ale ka sɛbɛn la filila kɛrɛfɛ conseil constitutionnel fɛ Kɔdiwarikaw fɛ yen keba maa 60 kan sa n y'a fɔ ɲɛna cogo min na 5 o de taara a fɔlɔ o ye Simone Eve Gbagbo ye Laurent Gbagbo musokɔrɔ e tɛ Simone dɔn nin y'ale Simone i ye min bɔ yen sisan o de ye filanan ye Jean-Louis Eugène Billon ale kun y'u ka chambre de commerce président ye o mana bɔ yen Lagu Adjoa Henriette o ye muso filanan ye muso filanan min bɛ ko in na o ye keba nin kɔni naaninan o ye Alassane Dramane Ouattara ye i kɔni tɛna fili o ma o Ado keba duurunan o ye Don Melo Sinɛ Ayoua Jacob ye donc ninnu maa 5 u ka sariya so min bɛ kalata ko kunna a ko ninnu 5 de yamaruyalen don kalata min kan ka kɛ Kɔdiwarikaw fɛ octobre kalo tile 25 nata ko olu de bɛ se ka kɛ cɛbɔw ye kununko kɔni a kuma fɔlen wulikajɔw caman kɛra Côte d'Ivoire kɔnɔna na kunu min ye maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u ma jɛn ni waleya in ye ni ala sɔnna a ma min mana na bɔ a ko la an na o da maaw tulo kan keba faransikaw fɛ yen kalo 9 tɛmɛnen kɔfɛ maa min tun bɛ premier ministre la n'o ye François Bayrou ye ale binna kununko a binna cogo di wasabulon kɔnɔna na u taara kalata de kɛ sa k'a daminɛ sɔgɔma fo nɛgɛ kanɲɛ 15 faransikaw fɛ yen min ye wasaden 194
o de ko k'u sɔnna ko premier ministre ka to a nɔ na 364 ko k'a ka taa ka bɔ yen k'a ka baara man ɲi k'a ka taa ko wɛrɛ ɲɛɲini min ye Bayiru ye ale kun sugandira Macron fɛ k'a kɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye premier ministre ye nin y'a kalo 9 ye fɛɛrɛ mun b'a bolo n'a bɛ baara kɛ n'o n'a fɔ ko politique générale a ma se ka o sigi sen kelen kan premier ministre kɔni ale ka démission papier o kɔni na di Macron ma bi sɔgɔmada in na min ye Emmanuel Macron ye a ko k'ale jɛra n'o o ye ka ban k'a bɛna maa ɲini maa min bɛ kɛ premier ministre ye sɔgɔmada in na min ye Cheikh Umar Konare ale ko Faransi kɛra jamana ye jamana min tɛ se ka mara koyi ko sabula Faransi miliyari 3 euro wari la o de juru bɛ a la bi yaasa dɔ ka se ka bɔ o juru in na sa Faransi kɔni ale y'a ka impôt sɔngɔw olu yɛlɛ kosɛbɛ sɔrɔ bɛ kɛ ni yɔrɔ o yɔrɔ ye k'olu bɛɛ lajɛlen yɛlɛ ko n'i y'o yɛlɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye politikimaw ye olu wulilen don k'u jɔ k'u ti jɛ n'o ye bi u ti jɛ n'o ye sini tuma o tuma ni sɔngɔ ninnu yɛlɛla maaw u bɛ wuli k'u jɔ wasabulon kɔnɔna na min ye maître Cheikh Umar Konare ko ka gouvernement k'olu dafiri premier ministre o premier ministre ko n'i nana i b'a fɔ k'i bɛ dɔ fara impôt kan ka dɔ fara taxes kan ka dɔ fara fɛnw kan min ye fanga ŋwaradaba minnu bɛ wasabulon kɔnɔna na wasadenw faransikaw fɛ yen Cheikh Umar Konare ko k'u bɛ wuli k'i gɛlɛ koyi ko k'a ta min ye syndicat baarakɛlaw la baarakɛla wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen ka maa minnu b'a kɔnɔna na k'u bɛ wuli k'u jɔ politique sira fɛ k'i bɔ k'i bin o de la sa fan wɛrɛ fɛ premier ministre mana ye fana keba k'a b'a lajɛ ko ka dɔ bɔ jamana sɔrɔw la minnu bɛ fanga la k'olu fana b'i kɛlɛ koyi a ma kɛ dɔnni dɔngɔma ye maître Cheikh Umar Konare ko nin y'a kalo 20 ye keba ko Faransi jamana ba in k'a dɛsɛlen don ka hali sɛbɛn sɔrɔ min bɛ to k'a to a ka jamana musakaw bɛna kɛ cogo min o la sa premier ministre minnu binna kabini ko in daminɛna keba Elisabeth Borne ale binna Gabriel Attal o nan'o kɔfɛ wasabulon y'o bin Michel Barnier o nan'o kɔfɛ wasabulon y'o fana fara ka bɔ yen ka taa n'o ye laban in o ye François Bayrou ye ko yalama ko torintori tɔ laban tɛna se min ye dangelen yɛrɛ ma sa wa maître Cheikh Umar Konare ka laseli la keba a ko min ye politique taabolo min filɛ Faransi bolo nin ye ko min ye politique ŋanaw ye politique senkola minnu bɛ Faransi k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'u yɛrɛ la premier ministre jɔyɔrɔ la koyi olu fana b'a fɛ ka kɛ o de ye bi k'o sɔrɔ k'o baara kɛ ko n'u m'o sɔrɔ min ye Emmanuel Macron ye k'u bɛna fɔ k'a yɛrɛ ka walan sɛmɛ ko Macron dun Cheikh Umar Konare ka kuma na ko Macron bɛ fɛn bɛɛ mɛn fo ko f'a ka walan sɛmɛ o de la bi Faransi kɔni k'a premier ministre t'an don dɛ wa a ka gɛlɛn fana i ka na i ka sigi ni nin fan fila i ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ u la faamaw olu ka sɔrɔw min ye jamanadenw ye olu ka hakɛw k'olu bɛɛ lajɛlen bɛrɛbɛn ka se ka jamana ka sɔrɔ kɛ k'o de ka gɛlɛn ko nka ko Faransikaw Cheikh Umar Konare ko ten k'a b'u hakili lajigi dɛ san 1940 san ko Faransi tora nin politiki kɛlɛ kuntan in de la ka to yɛrɛko kɛlɛ in de la ka to jɛrɛko kɛlɛ la ko fo min ye sɔrɔdasiw ye n'o ye Hitler n'a ka maaw ye u nana ka na Faransi fa tewu ko wa ko sisan ko Faransi maa kalanenw Faransi kodɔnnaw k'u kan ka tariku lajɛ dɛ ko nin waati mun na kɛlɛ b'u ka soforokun na dɛ keba ko sabula min ye Ukraine ye kɛlɛ min b'ale fɛ yen bi bamaci wale juguya wale kɛbaa kɛlen don k'u sen don o min na dugu ma k'u bɛ ka surunya Europe la dɛ ko Faransikaw u k'u ɲɛ yɛlɛ Cheikh Umar Konare ale ka laseli ye nin ye bi min ye a yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sira o sanfɛ RDC kɔnɔna na keba n'o ye Congo ye olu y'a yira sa ko dɔgɔkun tɛmɛnen kɔni ko min ye Ebola bana ye k'a yera olu fɛ yen dɛ u ka dugu min n'o ye Kasai ye ko a yera o kɔnɔna na wa ko k'a daminɛ juma tɛmɛ k'a daminɛ utu kalo la fo ka na se sisan ma sa maa 32 kɔni ko Ebola yera o de la wa maa 15 ko a y'o fa ko n'u bɛ se ka ɲɛ o ma Ethiopie ale bɛ labɛnba la ale ye baraji belebeleba min jɔ n'o bɛna kuran ni ji bɛɛ lajɛlen kuran di ka se ka jiko fana basigi u fɛ yen o baraji belebeleba ye ko kan ka kurumɔ kari bi septembre kalo tile 9 u ka premier ministre n'o ye Abiy Ahmed ye ale ye laseli in kɛ kunna sininko u y'a yira sa ko nin koba in kɔni mana ban ko farafinna ka kunna wolo don kuranko ni jiko la ko wa fana k'olu ka yɛrɛma hɔrɔnya an'u ka danaya ka sinsin u yɛrɛ kan ko a b'o fana bɛɛ lajɛlen sinsin tirikikaw fɛ yen ko funankɛni dɔ n'o ye lycée denmisɛnnin dɔ ye san 16 keba ko filɛ nin ka t'i ɲɛsin polisiso ma dɛ polisiso kununko ntɛnɛn ka taa polisi 2 k'olu bɔnɛ u ni na koyi maa ko fɔlen san 16 in ko a y'o bɛɛ kɛ tuma min na sa a ye 5 don fiɲɛ na a bɛ ka ɲini bi u ka duguba sabanan n'o ye Balkova ye Izmir ale kɔnɔna na ko waleya in kɔni kɛra yen min ye tirikikaw ye k'u bɛ ka kamalen yɔrɔ ɲini
États-Unis jamana kuntigi ale kun ɲangina san 2024 min ye kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen fɛ n'o ye jamanaden kiiri ye u y'a yira sa k'a fɔ k'a kɔni tun ye nkalon tigɛ ka da min ye kunnafonidila dɔ la min ye o kunnafonidila in ye ko a y'a yira sa fɔ k'a fɔ ko o kɔni kun y'a yira sa k'a fɔ ko a ye bingali de kɛ bingali min kɛra san 1990 san min ye Macron ye Trump ye k'a ma sɔn k'o jɔ o jalaki in kɔrɔla la keba ndulati min bɛ kɛ san o san n'a bɛ kɛ Guinée-kaw fɛ yen joliba ye jɔnjɔn ta ko 2 a kɛra Kulukoro ɲɔgɔnna ye a taara ni kubu ye ka segin ni kubu ye keba min ye joliba ye Salongo ale de sera ka kubu in ta k'i jɔ a jɔyɔrɔba la n'o ye Kankankaw fɛ yen Guinée sibiri tɛmɛnen fana min ye joliba ase n'o ye Karonga Keita ka tɔn maaw ye u ye kubu ta ka na n'a ye min ye kubu in ta ko 2nan ye kɛnɛ kan sa u ye maa min dasi o ye Laginɛkaw ka hɔrɔnya ye 2 ani fu min ye joliba ye ale kɔni jɔyɔrɔ ɲɛna nin ko in na tako 4nan ye ale hukumu kɔnɔna na kupu asimi keba o ku kuncɛra kuncɛli kɛnɛ kan sa Kulukoro ye se sɔrɔ ngɔyin na 5 ani 3 ndolata in a jijara kosɛbɛ min ye Kulukorokaw ye u kɔni nana ni kubu ye cogo min u taara n'a ye ten ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye an ka jamana premier ministre ye n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ministrew caman tun bɛ a ko kɛnɛ kan ani CNT maaw jamanakuntigi ka secrétaire général n'o ye président Aluseni Jawara ale yɛrɛ fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan ka taa se marabolow caman ɲɛmɔgɔw ma ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ farikolo ɲɛnajɛko hukumu kɔnɔna na Famara Berté ale ye min sɔrɔ kɛnɛ kan an ka jɛ k'o filɛ. Parachute o de jiginna ni finali dolan ye yasa k'an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ka sɛbɛya ko fɔ Super Coupe Général d'Armée Assimi Goïta a ta ko 4nan ye kɛnɛ mun kan ni Stade Mamadou Konate minɛna k'a fa ye ko dakɔnɔ ɲɛ Kulukoro ni Mopti karila ɲɔgɔn na dolanci gɛlɛn kɔfɛ filani bin 1 ni 1 Kulukorokaw bɛ sɛbɛya sɔrɔ tiro bi senfɛ Mopti ka kan jɔnjɔn kɔrɔta siɲɛ 2 ka tugu ɲɔgɔn na. Bon, an ye kubu in ta siɲɛ 2 ka tugu ɲɔgɔn kɔ sɛgɛrɛ foyi t'a la baara ani bɛn parce que kabi baara daminɛ an jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an sɔnna ɲɔgɔn ta ma maa si ma dimi ɲɔgɔn kɔrɔ an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o dɔrɔn de kɛra o dɔrɔn de y'a to n'an sera ka kubu in ta n bɛ président fo parce que a ka nin fɛn a b'a to jeunesse bɛ épargne mɔgɔ wɛrɛw jamana wɛrɛw bɛ se ka na an dɛmɛ an ka bɔ an ka taa ballon tan jamana wɛrɛw la foli belebeleba b'a yɔrɔ kosɛbɛ an bɛ kubu dédié maliden bɛɛ lajɛlen na Kulukoro dɔrɔn tɛ dɛ Mali bɛɛ Mali fantan 4 bɛɛ an bɛ kubu dédié bɛɛ lajɛlen na. Ça fait que un penalty fana sɔrɔ donc bi sarala la voilà bon bi sarala la vraiment on a essayé à remonter cogoya bon à ma marché pendant le tir au but aussi on était sûr que on mena gagner mais à changer la côté kɛrɛfɛ ce n'était pas notre souhait voilà donc prochainement ni Ala sɔnna ma on ferait le mieux donc chaque fois avec mɔgɔ kalan c'est des expériences les défaites c'est les Super Coupe Général d'Armée Assimi Goïta a sigikun ye ka sifinnakaw bɛɛ ni keleya Mali marabolo 10 ani 9 bɛɛ lajɛlen olu kun karimɛ ɲɔgɔn na ni hakilina ɲuman ye an ka jamana marabagaw fɛ farikolo ɲɛnajɛ o mun bɛ sinjiya bɛɛ ni keleya ni ɲɔgɔn minɛ ko fɔ bɛɛ ni keleya de sinsinna ka taa fɛ mɔgɔw ye ɲɔgɔn dɔn o de diyara ne ye Général d'Armée Assimi Goïta an kɛtɔ ka nin kupu in daminɛ a y'o de ɲini an fɛ n'a bɛ kupu in kɛ yɔrɔ jɛ a kɛ kupu ye kupu min na ni fara ɲɔgɔn kan ye bon hakili la an y'o de ye hali terrain kan équipe minnu jouera hali n'u ye ɲɔgɔn ci ka ɲɔgɔn da u tila ka ɲɔgɔn lawuli ka ɲɔgɔn fo dɔ de farala maliyɛnw ka faamuya kan dɔ de farala maliyɛnw ka ɲɔgɔn dɔn kan dɔ de farala maliyɛnw ka Mali kanu kan parce que bɛɛ y'i ka région kanu i supporters ye joueurs u nan'u ka région de kanu o kɔfɛ u bɛɛ bɛ jɛ ka Mali kanu o de diyara ne ye nin kupu in n'a kun tɛ yen a kan ka kɛ la Super Coupe Général d'Armée Assimi Goïta est super. Donc me bɛɛ lajɛlen fo ka jamana ɲɛmɔgɔ fo ale min y'a accepté kupu in ka se ka kɛ kupu in kun ye min ye ka se ka denmisɛnnin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali denmisɛnnin bɛɛ u ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ donc bi t'a la an bɛ Kulukoro kelen ma gagné Mali jeunesse bɛɛ de gagne la donc Mali jeunesse bɛɛ de gagne la hali bi an b'a f'u ɲɛna k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ jamana ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ. Super Coupe Général d'Armée Assimi Goïta a kɛra nisɔndiya dan ye malidenw bɔra ka caya ka se ka taa nisɔndiya kuloni yɛlɛ ka fara an ka sɔrɔfɛ kɔnɔw i n'a fɔ Jɛnɛbasɛki n'a ɲɔngo olu ye dɔ fara kɛnɛ ja. Ayiwa Ala ka san wɛrɛ ta yira an na a ta ko 6nan kɛnɛ kan Kulukoro kana taa n'o fana ye dɛ Coupe du Monde ɲɛbila ballon tan tile 8nan o tun bɛ kunu farafinna ani diɲɛ fantan 4 fɛ Mali ale kɔni taatɔ Coupe du Monde na sisan fo n'a kɛra Ala faranga ye keba
an ta kun ye ka taa se sɔrɔ Gana fɛ yen yaasa ka se ka jɔyɔrɔ ɲɛnɛma sɔrɔ an bɛ se ka cogo min na ka ŋunanfan sɔrɔ nka a taara ban 1-0 la ka taa Gana ale kanu na bi 1 o donna maa min fɛ o ye Gana ka défenseur camancɛ ta ye n'o o ye Alexandre Kwabu Benamba Ibro Jiku ye ale de kɔni ye cɛlu dasi min ye cɛkɔrɔba denkɛ Jordan Pierre Ayew kabini sanga 48 na Mali ale gosili min filɛ nin ye o bɛna na an bila an ka jɛkulu jɔyɔrɔ 4nan na n'o ye groupe I ye kuru 12 o de bɛ an bolo Gana ale kɔni ta kɛra kuru 19 ye Madagascar ta ye kuru 16 ye min ye Chad ye ale ta kɛra Chad min ye Madagascar ale se sɔrɔ Chad ka 2-1 Comore ale fana ta kɛra kuru 15 ye ale fana ye Centrafrique bati 2-0 keba sisan Mali garisɛgɛ kɔni a dɔgɔyara kosɛbɛ ka taa Coupe du Monde ale kɛnɛ kan an minnu tun b'a miiri k'a fɔ k'an bɛ se ka nin ko in ɲɛnabɔ nka min ye an ka ko ye a ma se ka ɲɛ sɔrɔ sabula kabini t'a la an yɛrɛ fɛ yan u nana ka na anw dasi n'o o ye 26 mars kɔnɔna na Gana ye u y'o kɛ an ka dege karamɔgɔ kunun ko a ye cɛden minnu sigi sen kan sa an na to jateden de la sa yaasa match de barrage n'an bɛ se ka garisɛgɛ sɔrɔ o la sabula an bɛ groupe min kɔnɔ fɔlɔ kɔni ta ye 19 ye anw ta ye 12 ye hali an ka sebaya 2 sɔrɔlen kɔfɛ Gana an ti ku ale la tuguni kuru la sabula an bɛ to 18 Gana ale bɛ to 19 na jɔyɔrɔ filanan jɔyɔrɔ ɲinini yaasa an ka se ka ye match de barrage la o fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ an ka jamana farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaaw fɛ keba an bɛ se ka min fana fara a kan min ye Mali ni Gana ye nin kun ye an bɛɛ ko 14 ye farikolo ɲɛnajɛ o hukumu kɔnɔna na an b'a yira sa k'a fɔ ko nin y'an ka gosiko 14 de ye Gana fɛ sabula an n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ 27 Gana ye se sɔrɔ siɲɛ 4 an ni u dɛsɛra ɲɔgɔn na siɲɛ 9 min ye Ganayenw ye bi na kɔni nin ko in y'a sɔrɔ u yɛrɛ ka tɔn sigilen tɛ sen kan ka ɲɛ maa caman kun bolo ko min ye Chadi ale kun ye sigana mun don la ka 1 ni 1 kɛ u fɛ ko kun kan ka kɛ anw sinsinyɔrɔ ye nka anw ka tɔn kɔnɔna na keba kumaw ka ca farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kɔni anw ta kɔni ka gɛlɛ kosɛbɛ tɔn yɛrɛ kɔnɔna don kɛra denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ k'olu fɔ ɲɔgɔn kɔ denmisɛnnin caman bɛ olu ma wele fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ barika nana bonya nin waati in na min ye don o don anw ka entraîneur yi ale bɛ équipe ɲini de la an dun taara jouer kɛnɛ min kan maa ba 40 de tun bɛ kɛnɛ in kan ye caman y'a yira ko arbitrage ma ɲɛ ko sabula ko min ye VAR tɛ a la bɛɛ lajɛlen ni garisɛgɛ yɛlɛla sira ye an ma se ka o sɔrɔ n'i ye an ka balontan ta k'a lajɛ 1-0 ani Gana a b'a yira k'a fɔ ko anw kɔni garisɛgɛ dɔgɔyara kosɛbɛ ka taa Coupe du Monde ale kɛnɛ kan sabula anw kan ka ɲini ka kɛ jɛkulu ɲɛmaa ye nka kabi an yɛrɛ fɛ yan an binna min ye anw ka dege karamɔgɔw ye a fɛn fɛn nana tuma o tuma nin joueur bɛ bɔ yan fɛ a y'o wele ka na équipe bɛ falen équipe jɔn kelen tɛ Mali bolo défenseur jɔnden tɛ yen attaquant tɛ yen bidonna tɛ yen farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ bɛ ɲɛnabɔ maa min fɛ n'o ye fédération ye ɲɛmaa yɛrɛ tɛ o la sabula o ɲɛmaa kelen tɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ maa minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔ bi keba a caman bɛ balo farikolo ɲɛnajɛ a munumunu salon n'a ko labɛnniw de la ka tɛmɛ min ye farikolo ɲɛnajɛ ale sinsinni kan arbitre bɛ se ka se min kɛ ka maaw dɛmɛli minnu fɛn minnu kɛ keba nin bɛɛ lajɛlenw ye ko ye minnu dogolen tɛ diɲɛ farikolo ɲɛnajɛw la tuguni n'i bɛ jouer i ka so n'i bɛ se sɔrɔ i ka so o bɛɛ bɛ labɛn o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen de bɛ yen nka min ye tɔnkɔnɔmaw ye n'olu fɔlen don ɲɔgɔn kɔ min ye farikolo ɲɛnajɛ labɛnbaw ye n'olu fɔlen don ɲɔgɔn kɔ min ye hakɛ ye n'o o b'an ka farikolo ɲɛnajɛ dulati yɛrɛ nɔfɛ kosɛbɛ sabula furankɛni caman bɛ yen bi olu kumaniyara u ka jɔyɔrɔw la u kumaniyara u ka farikolo ɲɛnajɛ la wa namara kɛnɛkandaw olu bɛ se ka kɛ bi sa k'anw kan ka mun kɛ Salifu Keyita ye min fɔ k'an ka segin o de ma diyagoya ni fin na ka sɔn ka baara kɛ ka denmisɛnw labɛn ka bɔ maaw ta tali la zanni kelen na don o don karisa ka ɲi yen fɛ maliyɛn tɔgɔ b'a la an bɛ se k'a lajouer an k'o to yen an ka sɔn an ka baara kɛ minnu bɛ ka baara kɛ yan Mali kɔnɔna na bi ni sport fɛn b'u bolo centre de santé b'u bolo centre de football b'u bolo k'olu dɛmɛ k'u bila baara kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na a ka kɛ tiɲɛ kan maa kana minɛ ka di maa ma n'o tɛ an bɛ to nin damandan de la don o don sabula minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kɛ yan keba balontan yɛrɛ kɛ yan nefti foyi tɛ u la Mali championnat yɛrɛ mɔgɔ b'i yɛrɛ ɲininka a bɛ ka tan kun jumɛn na sabula n'i y'a jateminɛ a joueur tɛ wele hali équipe minnu bɛ yen ko minnu ma san 23 sɔrɔ olu taara jouer o don ko maa si t'u dɔn a bɛɛ welewelela kɔfɛ u yɛrɛ y'a ko bɛɛ kɛ kɔfɛ ka taa balontan fana kɛ kɔfɛ ɲɛmaa minnu b'o kunna n'olu m'a fɔ ko an ka championnat national o denmisɛnnin dɔw kan ka ye nin jɛkulu in kɔnɔna na nka o ma kɛ dɛ
entraîneur yɛrɛ bɛ tunga fɛ joueur yɛrɛ bɛ tunga fɛ u bɛ jouer tunga fɛ u bɛ fɛn bɛɛ kɛ mun ka d'u ye nka jamana nafolo min bɛ don u la kɔlɔsili o fana kan ka jate minɛ parce que n'a ma ɲɛ ko yan championnat national bɛ tan denmisɛnnin minnu b'o tan u k'olu fana lajɛ dege karamɔgɔ ko la kɛba an ye dɔ kɛ munumunu salo la cɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dege karamɔgɔ ɲɛnama bɛ an yɛrɛ fɛ yan tiɲɛ don mɔgɔ caman b'a fɔ ko personnalité ko bɛ u la nka denmisɛnnin minnu bɛ n'olu mɔn'u bolo n'olu labɛn u bɛ se ka wuli n'o ye n'o tɛ an bɛ to tan nka mɛ don o don dusukasi e yɛrɛ k'a lajɛ ko Ghana ma qualifié coupe d'Afrique la o ye anw éliminé i y'o faamuya kɔni sisan a bɛ minnu sɛbɛn ma kɛba olu ne tɛ jigi la dɛ jigi y'a se kɛ kɛba don bɛ tɛ ɲɛ maa bolo ballon panna kunna o ye tiɲɛ ye nka cɛdon tɔw tun bɛ mini u fana tun k'u jɔ u jɔyɔrɔ la éliminatoire ko komo kɔnɔna kɛba an bɛ se k'a fɔ bi min ye jamana 18 olu ka billet sɔrɔ ka ban han jamana 48 o de bɛ taa coupe du monde kɛnɛ ka kɛba a bɛ fɔ ma sa ko zone Europe o ye jamana 16 de kan ka taa ye o jamana 16 la maa ma ka sɛbɛn sɔrɔ fɔlɔ a bɛ fɔ ma sa ko zone Afrique kɔnɔna na Maroc nin bɛna k'ale siɲɛ 7 ye ale ka taa coupe du monde kɛnɛ kan ani Tunisie u bɛɛ lajɛlen siɲɛ 7 olu kɔni y'u ka billet sɔrɔ ka ban Afrique Amérique kɔnɔna na olu kan ka jɔyɔrɔ 6 walima 7 sɔrɔ min ye Argentine ale y'a ka billet sɔrɔ nin bɛna k'ale siɲɛ 19 ye ka taa coupe du monde kɛnɛ kan Équateur siɲɛ 5 ka taa coupe du monde kɛnɛ kan min ye Brésil siɲɛ 23 ka taa coupe du monde kɛnɛ kan Colombie siɲɛ 7 Paraguay siɲɛ 9 min ye Uruguay siɲɛ 15 kɛba ninnu bɛɛ lajɛlen y'u ka billet sɔrɔ zone Afrique du Sud o kɔnɔna na jɔyɔrɔ 7 de bɛ olu bolo min ye zone Amérique du Nord ye ni o ye Central Caraïbe ye jɔyɔrɔ 6 ka taa se 8 ma olu kan ka o sɔrɔ Canada ale kɔni b'a la ka ban sabula nin bɛna k'ale siɲɛ 3 ye wa min ye tulon kan ka k'ale fɛ yen États-Unis siɲɛ 12 tulon kan ka k'ale fana fɛ yen min ye Mexique ye siɲɛ 18 tulon kan ka k'ale fɛ yen Océanie kɔnɔna na jɔyɔrɔ 2 de b'olu bolo Nouvelle-Zélande nin bɛ k'ale siɲɛ 3 ye ka taa coupe du monde kɛnɛ kan ale fana y'a ka billet sɔrɔ zone Asie la jɔyɔrɔ 8 wala ka taa se 9 a bɛ se ka kɛ olu bolo Japon ale y'a ka billet sɔrɔ nin bɛna k'ale siɲɛ 8 ye Iran siɲɛ 7 Uzbekistan nin bɛ k'ale siɲɛ fɔlɔ ye ka taa coupe du monde kɛnɛ kan Australie siɲɛ 7 min ye Corée du Sud siɲɛ 11 Jordanie nin bɛ k'ale fana siɲɛ fɔlɔ ye ka taa coupe du monde ale kɛnɛ kan kɛba nin ye jamanaw ye minnu kɔni ye coupe du monde sɔrɔ coupe du monde yɛrɛ min bɛna kɛ sen kɛba o y'a ta ko 23 de ye ta ko 23 in ale farikolo ɲɛnajɛ a bɛ labɛn FIFA de fɛ ale de b'an dolatiw bɛɛ lajɛlen labɛn a ɲɛbila dolatiw fo ka taa se a kuncɛli ma nka sen ta o bɛ daminɛ juin kalo ale tile 11 ka taa bila juillet kalo tile 19 na san 2026 a kan ka kɛ jamana mun kɔnɔna na o ye États-Unis ye Canada ani Mexique olu jamana 3 fɛɛrɛ min sigilen don sen ka sa ka coupe in dilan ka ɲɛ kosɛbɛ o de la u y'a fɔ sa ko sen ta jamana 48 o de bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ kɔrɔlen na jamana 32 o de tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ coupe du monde kɛnɛ kan anw kɔni an garisɛgɛ bon komi an bɛ se calcul la si an bɛ si wele kɛ ou bien a bɛ se ka kɛ o si tɛ de ala k'a ɲɛ ka d'a ma n'o tɛ an y'an jɔyɔrɔ de la koyi 4nan o y'an jɔyɔrɔ yɛrɛ de ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔn ɲuman kan sini kɛnɛ laban ɲuman ala k'o d'a ma a k'an bɛn waati wɛrɛ tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la